Bon, complot, un ya famu complot déjouera, complot janfa a tiɲɛna. Yɔrɔ aw bɛ ka bɔ k'a ye sisan. Dɔw bɛ ka wuli premier ministre kɔ. Mais en réalité, billahi, ou te premier ministre kɔ. Wallahi, ou te premier ministre kɔ, ou bɛ président de kɔ. Mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ sisan. A y'a lamɛn ka ɲa dɛ. Est-ce qu'il y a bon premier ministre démissionné, premier ministre ici janfara, premier ministre ko ana akili bɛɛ ti ɲɔgɔn fɛ. Balimaw u ka laɲini ye u tɛ premier ministre kɔ dɛ, u bɛ président yɛrɛ de kɔ. I m'a ye a dɔw da tilala la, u da tilal'u la, est-ce qu'il y a faamu ko sarasi ɲɛmɔgɔ dɔw k'olu kɛlen de ye coup d'état kɛ, ko tɔw nana far'u kan. Donc complot ye mun de ye, janfa ye mun de ye, ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ sisan mankan de ka wuli. Il faut que institution ka mankan wuli u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Il faut que sarasiw ka kɛrɛ ɲɔgɔn na. Fɛn o fɛn bɛ na ni mankan ni sitanɛ pour que k'a yira CEDEAO la, k'a yira diɲɛ mɔgɔ la ko an bɛnnen tɛ ko kɛlɛ bɛ yan ka CEDEAO jala gɛlɛya an ye. Asimi kana se k'i présenter. Wallahi n balimaw o fɛɛrɛ de bɛ ka tigɛ. O fɛɛrɛ de bɛ ka tigɛ, mais je pense que a janfaw bɛ ka da kɛnɛ kan dɔɔni dɔɔni, a janfaw bɛ ka da kɛnɛ kan dɔɔni dɔɔni. U bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ. Élection sera février don, kalo 6 ɲɔgɔn. Donc ni mankan wulila sisan, CEDEAO bɛ intervention militaire dɔ kɛ an kama. Est-ce qu'il y a faamu? Mun b'a to intervention militaire bɛ se ka nɔgɔya an ma, CEDEAO ma, o y'a sɔrɔ an fɔra ɲɔgɔn kɔ, sarasiw fɔra ɲɔgɔn kɔ, civiliw fɔra ɲɔgɔn kɔ, gouvernement yɛrɛ dama fɔra ɲɔgɔn kɔ. Donc mankan de ka wuli cogo bɛɛ la pour que fanga min bɛ yen, Assimi ni Choguel u kana élection organiser parce que o bɛ k'a don u kunna de. Ko ni Choguel ye élection organiser, ko ni Assimi yi présenté k'a bɛ tɛmɛ quoi. Parce que ko tellement que Choguel a kɛlen bɛ ka Assimi minɛ, a m'a minɛ ni kelen, a m'a minɛ ni fila ye, a y'a minɛ ni kelen de, tellement que a kɔnɔ jɛlen don Assimi ye. Donc bɛɛ b'a dɔn a bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ, a baara kun fanba bɛɛ ni Assimi kɛra candidat ye, baara bɛ se ka nɔgɔya ka terrain furan ka bɔ yen. Mɔgɔ min bɛ ka terrain furan ka bɔ Assimi ye, ka Assimi kisi janfa ma, n'i ko ko tigilamɔgɔ ka taa, i tɛ Choguel kɔ dɛ, i bɛ Assimi de kɔ. Billahi o de ye réalité ye, n bɛ ka min fɔ a ye maliyɛnw. Est-ce qu'il y a faamu? Donc o baara de bɛ ka kɛ sisan, u bilalen bɛ premier ministre la, u b'a la ko fɔ a ka taa. Wa mɔgɔ minnu bɛ ka bila premier ministre la, a y'a lajɛ dɛ, a tilancɛ bɛɛ ni fangakɔrɔ mɔgɔw ka di. Wa u ni fangakɔrɔ mɔgɔw bɛ baara la, u ni fangakɔrɔ mɔgɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. O de la sisan, a b'a dɔn ko in, an k'a kɛ ni hakili ye, an k'a kɛ ni hakili ye. Parce que objectif ye mun de ye? Tout faire maintenant pour que an ka finitigilakaw u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ. Finitigilakaw, Assimi ni premier ministre ka bila ɲɔgɔn na. Donc n'o kɛra, MINUSMA ni mankan wulila sisan, yɔrɔ MINUSMA ka kan ka taa, ni mankan wulila MINUSMA tɛ taa. Kɛlɛ mana wuli sisan MINUSMA tɛ taa. N'a fɔra ko an politique mɔgɔw yɛrɛ dama, ko Bamakɔkaw yɛrɛ dama bɛ mankan na, wallahi MINUSMA tɛ taa. Mais min fɔ a ye, caman tɛ fɛ MINUSMA ka taa dɛ. Billahi wallahi, caman tɛ fɛ MINUSMA ka taa. Caman bɛ fɛ MINUSMA ka to yan de. Sinon ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ MINUSMA ka tagali fɛ, an bɛ période min kɔnɔ, ko ko b'i kɔnɔ i b'a da fɔlɔ MINUSMA ka bɔ an ka jamana kɔnɔ, an ka an yɛrɛ sɔrɔ, élection ka kɛ. Mais i b'a ye k'a fɔ u tɛ k'o kɔnɔ dɛ. Parce que a b'u kunna ni MINUSMA taara sisan, jamana bɛna kɛ Assimi ta ye. Assimi sɔsɔcogo tɛna y'a la, Assimi bɛna a ka mara kɛ lafiya kɔnɔna la. Donc pour que ka Assimi ka mara ka o tiɲɛ, a kana se ka mara kɛ basigi kɔnɔna la, il faut que an ka mankan fu de wuli yanni MINUSMA ka taa. O de la maliyɛnw, an k'an poro an dusu kan. Est-ce qu'il y a faamu? An k'an poro an dusu kan, an ka se an yɛrɛ la. Ne sigilen n bɛ ka piège ɲɛ, n sigilen bɛ ka piège in faamu kojugu. Par exemple, i b'a ye k'a fɔ mankan caman bɛ ka wuli. Ni anw y'an ta an dusu fɛ sisan, an bɛna wuli Assimi, il faut que i ka CNT ci. Assimi, il faut que i ka CNT wuli. Bon n'o kɛra an bɛ période min kɔnɔna la, a bɛ se ka na ni furuku dɔ ye. Mɔgɔ si t'a dɔn o furuku est-ce qu'il y a faamu a bɛ laban cogo min na. Donc n'o kɛra Ala k'an kisi ni mankan wulila la dɔrɔn, CEDEAO b'a sago sɔrɔ. Mu CEDEAO sigilen de don. O temps sigilen de don. U bɛ jateminɛ de la, n bɛ don cogo jumɛn la? Est-ce qu'il y a faamu? O temps sigilen de bɛ jateminɛ. U ye calcul dɔ de kɛ k'u tɛ se ka don tant que ni 5 colonels u dafalen bɛ yen, u yɛrɛ dama ma kari ɲɔgɔn na.
ou te se ka do tant que on shogel be ɲɔgɔn fɛ ou te se ka do donc il faut que u ka division ne kɛ ka nin division kana nin barrière min bɛ sisan ko barrière cassé ninnu yɛrɛ dama ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o ni premier ministre ka fɔ ɲɔgɔn kɔ colonel cɛ duuru ka fɔ ɲɔgɔn kɔ pour que CEDEAO bɛ se ka don CEDEAO bɛ se k'i sago sɔrɔ o baara i b'a ye dɔw de bɛ k'o baara kɛ mais a ma se an ka tɔgɔ fɔ kɛ a bɛ n'a tigilamɔgɔw bɛɛ dɔn a bɛ k'u bɛɛ dɔn kelen kelen u bɛɛ bɛ k'u suguya yira kelen kelen fo mankan de ka wuli kalikan de ko fo mankan ka wuli de e n balimaw c'est à dire u kalikan mais u tɛ se u bɛ ka janfa min labɛn walahi u bɛ bi a kɔlɔn kɔnɔ nin tɛ dɛ u ka fɛn fɔ min ka jugu ni nin an tɛna dimi u bɛ laɲini min kɔ san ni anw m'a faamu anw bɛ wuli Asimi CNT ci Asimi a kɛ tan Asimi a kɛ tan pour que ka mankan lawuli yɔrɔ an ɲɛ b'a la remaniement kɛra gouvernement mɔgɔ dɔw bɔra olu frustration dɔɔni bɛ en même temps MINUSMA ka tagali la i b'a ye terroriste dɔw bɛ ka wuli attaque la donc olu bɛ ka wuli attaque la Bamakɔ fɛnɛ u bɛ fɛɛrɛ kɛ ka Bamakɔ lakalaya k'a lakalaya ka mankan fu wuli donc n'o kɛra dɔrɔn anw fɛnɛ ni an m'a faamu an bɛ wuli ka pression kɛ président kan président CNT ci président nin kɛta ni ala ma jan kɛ tension bɛ wuli ni tension wulila communauté internationale ja bɛ jɔ MINUSMA ka soldat ma bɔ an ka jamana kan wallahi u b'olu yɛlɛma ka kɛ CEDEAO ka soldat ye k'u ka ordre rétabli ko maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn na ko MINUSMA kana taa ko MINUSMA ka a layɛ ka bɛn la na maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ wallahi fɛɛrɛ de bɛ ka wuli est-ce que y'a faamu pour que ka kɛlɛ de wuli cogo sugu bɛɛ la mais n bɛ min fɔ Asimi ye dɔrɔn janfa min bɛ ka labɛn n bɛ min fɔ Asimi ye i ka premier ministre minɛ dɔrɔn président i ka premier ministre minɛ i jija soutien sincère activiste minnu n'u bɛ ka soutien kɛ sincère la u ta ye faso kanu yɛrɛ tutu t'a la dɛ président i jija i n'olu ka gɛrɛ ɲɔgɔn na wallahi i jija i n'u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na i jija i n'olu ka ɲɔgɔn minɛ janfa min n'u bɛ ka labɛn wallahi u tɛ se u bɛ fɛ ka kɛlɛ de wuli par tous les moyens gouvernement sigibali a jateminɛ dɔrɔn élection tɔ ye 6 mois gouvernement sigira a gouvernement sigili a tɛ 1 mois bɔ ko fo o gouvernement ka wuli i y'o dabɔ mun kama i tɛ fɛ o gouvernement ka élection organiser i y'o dabɔ mun kama i bɛ fɛ ka mankan de wuli jamana kɔnɔ i y'o dabɔ mun kama i bɛ fɛ k'a yira communauté internationale la ko ninnu aw hakili la ko ninnu bɛnnen don ninnu bɛnnen tɛ dɛ message code de bɛ ka di u bɛ ka code de di communauté internationale ma ko bɛn tɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ mais anw tɛ bi a piège kɔnɔ parce que n'anw y'an ta an dusu fɛ kɔrɔlen san 2 ni nin kɛra i b'a ye anw tun bɛ wuli oui il faut que CNT ka ci il faut que CNT ka kɛ tan mais anw y'o faamu anw tɛna bi o piège kɔnɔ an bɛ ko in to Asimi yɛrɛ n'a y'a hakili y'a bila yɔrɔ min na mais an kɔni Asimi ni Choguel wallahi an bɛ u kɔ an tɛ u labila billahi an tɛ u labila an b'u kɔ fɔ yɔrɔ min na est-ce que y'a faamu donc n bɛ min fɔ dɔrɔn Asimi fɛrɛ kɛ i n'i ka premier ministre aw dalen don ɲɔgɔn na dɛ mais a ye ɲɔgɔn minɛ dɛ wallahi a ye ɲɔgɔn minɛ est-ce que y'a faamu a ye baara kɛ ni ɲɔgɔn ye hali tagali min kɛra Kayi sisan président n'i bɛ n ka conseil mɛn n'i bɛ déplacement fɛn fɛn kɛ i n'i ka premier ministre ka taa n'i y'a ye mɔgɔw bɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a occasion de di est-ce que y'a faamu a kana temps di est-ce que y'a faamu président n'i bɛ déplacer kɛnɛ o kɛnɛ kan ma extérieur fɔ mais intérieur kɔnɔ i jija i ni premier ministre ka kɛ yen ban i n'a ka kɛ yen i b'a ye u tɛ temps sɔrɔ ka nin kɛ par exemple ko dɔw bɛ ka kɛ sisan parce que président ni premier ministre ma taa Kayi ɲɔgɔn fɛ n'u kun taara i b'a ye k'a fɔ nin si kun tɛ kɛ est-ce que y'a faamu nin si kun tɛ kɛ donc ne bɛ min fɔ dɔrɔn n bɛ dan nin yɔrɔ la on veut coûte que coûte finitigiw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ coûte que coûte politiciens ka fɔ ɲɔgɔn kɔ coûte que coûte est-ce que y'a faamu Asimi ni premier ministre ka kɛlɛ n'olu ma kɛlɛ Mali tɛ se ka janfa n'olu ma kɛlɛ CEDEAO tɛ se ka don yɔrɔ sɔrɔ n'olu ma kɛlɛ CEDEAO bɛ fɛ ka sarasi cɛ minnu lana u tɛ se ka to Mali kɔnɔna la u tɛ se ka na quoi donc u ye équation min kɛ est-ce que y'a faamu u ye équation min kɛ a équation tɛ dɔwɛrɛ ye ka président ni premier ministre k'u b'u kɔ don ɲɔgɔn ma est-ce que y'a faamu ani ka fɛɛrɛ kɛ ka anw ladimi anw fɛnɛ ka wuli institution dɔ kama n'anw wulila sisan ko ka CNT ci ka CNT dissous est-ce que y'a faamu o ye ka pression kɛ bon ala k'an kisi Asimi fɛnɛ mana o kɛ i m'a ye CNT président gouvernement fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛ na jamana bɛ ɲagami calcul dalen filɛ nin ye wallahi nin de ye calcul ye
an kana bi a piège kɔnɔna la est-ce que y'a faamu an sago sɔrɔtɔ don Mali jatɔ don mais me conseil laban min di ka bɔ kuma la dɔrɔn président Assimi Goïta ni tulo bɛ na i ye déplacement min kɛ Kayi n'i b'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ i jija i n'i ka premier ministre ka taa n'i bɛ taa kɛnɛ o kɛnɛ kan i n'i ka premier ministre ka taa kana temps di hali une seconde mɔgɔw ka donyɔrɔ sɔrɔ anw ye ko in faamu anw tɛna pression kɛ i ka Assimi wallahi Assimi anw tɛna fɔ n ko CNT ka ci anw tɛn'o fɔ parce que élection sera 6 mois ni mɔgɔ min m'a faamu dɔrɔn n'i wulila ko ka CNT ci à 6 mois des élections e fana i bɛ contribuer pour que ka jamana ɲagami quoi o kɔrɔ i m'a faamu i bɛ bi u ka piège kɔnɔ quoi donc anw t'a fɔ ka CNT ci anw ti mankan foyi kɛ mais anw bɛ kolelen bɛ to dɔrɔn président premier ministre u ka ɲɔgɔn faamu sarasiw yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn minɛ pour que janfa min latigɛlen don mankan ka wuli CEDEAO ka sarasiw kana Mali kɔnɔ cogo bɛɛ la ni mankan wulila finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO bɛ don kɛ o ye diyagoya o mais ni mankan tɛ u bɛ se ka don wa donc i b'a ye k'a fɔ nin de ye piège ye on veut coûte que coûte Assimi kana se k'i présenter n'i y'a mɛn Assimi b'a présenter an ye élection yɛrɛ de organiser u tɛ fɛ fanga in de ka élection organiser kuma filɛ maliyɛnw Ala sago aw sago ne bɔra kuma la salamu aleykum